نعم أم يقولون افتراه أكون موسر لوا نون بافكو كرا دي قرآن إنجلون لوا سيكتو لوا فورا دي ألي بي أكما كلم بكا فوق فالله تعالى ما فوي جين وانا تجيه إنجلون دو كرا كفوت لالين دو عربو كفوت لالين دو عربو كان دو عربو لادا دو أولو نيننا كفوق قرآن كنغورو كرا إيرين نفسولا مغو مسكا بفوق كرا كتنغرا منجي na kira kunna na kana arabulada de lafasa mumbani akasomo bla nyogon kira nana de kukalla da sango feni alakote dawo de kare o de ufo nyogon ko no ni kira kunna na ka olu kala da lafasa mumbani ufo nyogon ko ko tanu ufo nyogon ko la qur'ana de ka arabulada lafasa وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين أو تكن ماما ويلي كو حكي باسا يا بويلي كو كان فرانو كو قرانا نيون كدلا نا يا سرو تشين به او بولو كو مو بسكا نيون ايا نيون كايران نعم بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولا ان كامبلا كمتوما يا يورولا نولو مدى كرام محمد كولا ومدى قرآن كولا ومدى الله سبحانه وتعالى من تقبان دالا ومدى أولا فنغو فنفورا قرآن كولا مدولا نيه قرآن يرفوسي بوا نو بد يرفوسي نيون في ني بانا كرالا يبه بكرانا اكا بروبوشن بجلن دلا أمبا فوكا أندارالا ولا أمبا ميشن من توما سا كرايا تمكا أكان غالون كا مالي ay kuma famide comme olu ko ngalondo ni naftari jadalan an sona ngalondo ga ala ta ko se kira se malladi assalamu alaywa kira ya tumaka ni ala ka deme ni ya an sona ko kira ko se menene masala min ko ka giri ko ta chude ya an son ala ke tumaka kaka hakilinan dum malila mo bi sa ala ka hakilinan no fa kasruna ma nyo ya se malida ale ka tumaka kaka hakilina injecter Amérique États-Unis d'Amérique mo be États-Unis d'Amérique uga ale ka hakilina de paka sa aka hakilina ko kasro una ma nyoni kira fana ma se Amérique kira ya tumaka kaka hakilina bla mo la France mo ka kira ka hakilina ta France ka sa no ka kasro ni kira ma nyoni ninde ya andala ko kodo ba akojukro kira kana ambe mbako jo uyela olu kutte ko bolula kutte ko komawla kutte ko nyawla kutte ko bugula kutte ko fembela jelena ka do ka ko jena ko kera na min proposula ko ne kera era du semase malla o de ya andala ok mamba min fuye olu ku jiya sa ka tien kera kan ngalo ne tien mena chomina ai u ka tien ka jemine ambe si kula jaw ai aw mali نعم بارك الله فيك كلا كان قالوا يجمعنا جومنا نقوم لكم فوتا كوفي أنكم دارا لفين بكون كوفي وفين ما كوفي رستوان عم لكم الله أنكم دارا ما لفين بكون كوفي كلا كاتو إلى تريا كونو أتسكا سبنا أتسكا كلانكي كابمات لكا le kalangelaw kana ye ko kira min fo le ko la fo tiendo udu ma singa be ala nyogo fe le donin bu le kalambaw ko ko le jolende ate bo anola nyamir mo ko volo munu scientifique ko volo ko memmi nga ko yode ka fo le soleil est fixe la terre tourne tout autour du soleil le de jolendo ko lo de munu na famille jora tleka olu be ka tilani famille te tleka olu be ka tila ni folo de kalana scientifique wu mo la kalani folo de la da o yasro kiraba muhammadu ala ya do adala masami ye tle blaino ni tle bo kam mara kono o masan ya fo ko wa shamsu tadri li mustaqarrin laha ko tle be boli ko wa ko sabati yoroba la li mustaqarrin laha kabe boli ga sabati yoroba la o sabati yoron yalli o be katara wati na to de konawa ou bien o sabati yoron ni na be tunu anla
abe o sabatiron la Allahu a'lam tule koni be boli ala e boli fo adala boli nje tajiri scientifique nana yebi ko tule ka vitesse ka fanga ko vitesse yera fanga boya ko dugu de kama ni ma la je ka be ina ko mi ajole créa to samba kelmi ki manani ka ko créa don tugoji dugulende ya fay kira kana kuma hali kono kouka adamaden kono na kou kana dumuni programmation di amma min be ka dali position ko ben noyani hali na mbe do nyegen kono sigi to min na do nyegen na taka noya scientifiquement ko beddi ale kira tugo di kanin bedon la am dara kira la kadat dinaina kadda ala ko la kabbe ala ko ni ko bara minke kira sira ka to makka tugo di ka hakinan ke kamali mara aso na minun ko chete kwambe chimi nduma uku jija uka komi ne ko die awa ankara mo ko die ka bokwa ka ke mali ku jija uka hakilina kira e fem fo o site tieni ku jija uka hakilina ka kira ta impulse ka boyino o to na an ka sigi ko lajje no kira wati na anu fana kuma ko no te bite an dalin be kira kai nanda ala deli an ka spat an ga palonika ka stanika amana arabu ya proposana amana quraish ya proposana anana podo ko tigi banna ko tigi ni be sanka ko gashi do fana bala bani boya kaka ani karama kaka katla ka fanye ko diru be sara ko ma kana i kana ko ke ibe maloya ko mina ka hakke no ke ko ni ka hakke ni perdiri la ya no ko abe segi ko sayin ko nyana maya min ni hakati bela jelen baka hakka surwa an daro fanala bawno ajelen be awne ko fonista ka kunte do be perda ka hakela sawala la ni saka kunu makke juge mama ke do be perda ka hakela be passe hakka be ka yebe bi tugamina mo be ka ufse bunyon ga bi tugamina mo ka be ka binyon ka tugamina bi aywa eyere nyefle itala mo bulu asoro ko sitiye na fara ko fongere denino e perdira way gayenade e perdira de otuna am darala anda ni kamba ala de lanka boloni kasali na'am namshi ante kuma samanu yele ba mo kuma samani mo ye ini mo mi be bazi doka sendo de be no aw jele mola nga aw manyo fam e nga am na aw jele de bazi sila an ko semayor qur'ana aw ko techen an ko semayor kiraba muhammad aw ko techen an ko semayor islam ya ko techen an ko semayor dani masakomi aw ko ala an be min wele ko ala ko techen ko aw tato ko dan da ba ma o daba mai o ka roli mi ya aw mo fo aw yi foro daba mate an du ga kira he ala fanye ka roli fanye an ga kira ko ma ko ala de sandan ala tala de du ko dan ala tala de be jiw boli ala de be saya nyana maya di ala de be saya di ala tala de ba kita ala be o to mana ayanka ala baraka no fanye ka tlaka fanye o ala mina tlaka am faka kan kunu ka hakke tigi ka hakke dama aw ko te doro daba ma maintenant daba ma nga bara jumani daba ma nga role jumani daba ma nga munina fe abambale munna aw mo foforo wala ante se ka do fari fe kuluna ka to to kai am be kirata inga folo am dala telefona nga sanin deka nam namshi hot tep pato jot kene sigida nani na ame kulu jama kulu fo ka fo kan do na kulu kono na kulu kantigi ka yamaroya ye bamana benge karamogo banfo kone ana koro ana dogo ka fo ko ma ka nga nyema fo ma kele nga ma fula fo tama ba be sigi ba fo ma fula ni jama foli ka ne de be ka ko ma ye bi kulu jama kulu be la jelen fo ni wati ni ka fo ko awna balema ke na ka dege de man ka do bamana ma tigi traore min sigi ro be ne me angola ma luanda o kado kulu kan wati na e ngo jugumante damari kana ke jugumai o kwanya mbenge de ka kuma ne o karamogo iga kuma ya suro suran kemeni suran tanduruna haya folo salfe internet min nana be kama o
i tafo i da sago Mali kɔnɔ i ka minibaru kɔfɛ n'an ta in bɛ se k'i sɔrɔ minibaru kɔfɛ a na sɛbɛ jaanɔ dɛ nin tɛ baasi ye i ye ta fɔ o tɛ kojugu ye koyi maa wɛrɛ t'a ta fɔ anw ko k'o de y'a la gɛlɛman ye wa karamɔgɔ an b'a f'i ye n'i ye nkalon tigɛ fo ka su ko fo ka dugu jɛ i ɲɔgɔnna nkalontigɛla yɛrɛ ma wolo Manden dugukolo sanfɛ faso janbasi nanbaratɔ jatɔ ka kala anw de ko ten n'i ma sɔn bɔ minibaru kɔfɛ i k'an sɔrɔ suran 100 ni suran 15 haya fɔlɔ la yan nɔ karamɔgɔ n'a kɛra ɲɛ ma e bɛ taa lakale wahabiya den tɔw ye Mali la min b'i bolo o de b'an bolo a ma sɛbɛn e fa kan na a ma sɛbɛn anw fa kan na i fa kan tɛ anw fa kan tɛ silamɛya arabuya anw de ko cɛ tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'a bɔ ɲɔgɔn na i ma sɔn wa na ngon de ko arabu ka ɲɛnamaya ye cogo do n'i ma sɔn e kana an sɔrɔ 115 haya fɔlɔ in sanfɛ ya bani n'a kɛra min ye e bɛ taa lakale tɔw ye karamɔgɔ ye nkalon tigɛ fo ka su ko fo ka dugu jɔ ni arabu ala ye min f'i ye n'i ko k'i dar'o la ko n'an bɛ se ka min kɛ an k'o kɛ Mali k'a ye ta o tuma e tigɛr'i ka ala la i tigɛr'i ka kira la i y'i ka kira janfa i b'a sɔrɔ ɲɛ yen nɔ n'a m'i don jahanama kɔnɔ i k'a fɔ an ma i ka kira ma f'i na ko ni mago bɛ dɔɔnin na k'i ka taa fɔ sini wa e ka wahabiya den kelen yira an na Mali la min taara dɔɔnin nɔfɛ sini ta se bani a bɛ k'i ka ala jɔlen ɲɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛna i bɛ n'o lakale Mali la taa sini k'i taara dɔɔnin ɲini ko ala ko kira ko k'a ka taa dɔɔnin ɲini se sini bani e ka se n'i sera yen i mana na min lakale Mali la maliyɛnw b'o e cɛ tɛ maloya sa cɛ t'a to faso in ka ɲɔgɔn bɔ dɔɔnin an t'a to an tulokɔrɔla ka buda a y'an tɔɔrɔ an t'a yafa ma kodɔnbali de bɛ yɛlɛ ka t'i sigi Mali la awɔ n'a ko a ma da kira ko la kira ka nkalon y'i to ka Maka ka Madinɛ minɛ kira ka nkalon y'i to Maka ka cɛ ka Pekɛ minɛ kira ka nkalon y'i to Maka ka New York minɛ a ye Paris minɛ o y'i da sago ye mais kira ka nkalon ye sini minɛ ka tila k'a bila i komi bo b'a la o kɛra i ka ala ɲɛna dɛ n'i ka kira ka nkalon a ye di minɛ ka tila k'a fili komi bo b'a la di masakɛ ko n'i ye Abulayi ni Mamadu ni Lasinɛ d'ale ka jamana kɔnɔ k'i na taa papiye ɲini jamana wɛrɛ k'a ka jamana papiye ti d'i ma ne ko kɛra k'a sɔrɔ i ka ala bɛ min n ko silamɛya ye e fa in minɛ k'a kɛ silamɛ jamana ye ka san 100 caman kɛ ka tila k'a fili komi bo b'a la o kɛra k'i ka ala to min wa n'an ko k'a bɛ Mali bila a b'a bila i ka ala jɔlen ɲɛna kana se ka yɔrɔ fɛ awɔ anw m'a fɔ a bɛ kɛ bi an m'a fɔ a bɛ kɛ sini dɛ minnu y'a kɛ anw dalen b'a la o m'a kɛ ni suya ye wa n'anw ko a bɛ taa taatɔ don dunan de don n ko a ka jelen nɔ tɛ Manden i yɛrɛ y'o fɔ kira ma se Manden kira ka jelen nɔ tɛ Manden an y'a fɔ k'an sɛmɛ an daan b'an sɛmɛ yɔrɔ la kana siga dɛ karamɔgɔ minnu ye dugukolo in tu tigɛ an b'olu de nɔ minnu y'an to yan nɔ n'i bɛ taa don min na arabu fɛ yen arabuw ka dugu tu tigɛlen bɛ Mali la kana taa k'o dugu to ye dɛ n ko arabu kira ka jelen nɔ mana kɛ yɔrɔ min na Mali la i kana taa k'o dugu to ye o fana ta i k'o fara avion kɔnɔ i ka taa n'o y'i bolo n'i taara ka min to yan o ye Mandenkaw ka dugu tu tigɛlen an b'an ta k'o kɔnɔ yan an ma wuli ka taa bin maa kan koyi olu de y'a cɛ k'an sɛgɛrɛ yan anw de y'aw lasɛnɛ k'a f'u ɲɛna ko an bɛnba ko an bɛnba kɔrɔmanw ko anw ka ɲɛnamaya ko an sigilen don de ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to ka kodɔn k'an tilen ka baara k'a dɔn ko maaya nana de ko an ka ɲɔgɔn dafa k'i bɛɛ cogo min ko maa wɛrɛ bɛɛ ten anw de y'u lasɛnɛ k'i bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ u sigilen kɔ u ye fanga sɔrɔ bi jugu kɛra u jatigikɛ yɛrɛ de ye ko f'u k'o kunci k'u dafa laïcité miiribali de bɛ se k'i sigi Mali la tasibali de bɛ se k'i sigi minibaru kɔfɛ k'a fɔ ko silamɛya k'o tɛ arabuya ye dɛ ayi ko a nana arabu yɛrɛ kɛlɛ ka b'u ka jogo la o tɛ diyagoya ye ko silamɛya k'o ye bɛɛ diinɛ ye ko an ka kiraba ko an ni yahudiyaw sigira ani nansaraw sigira ani bolisɔnnaw sigira ko a ko lakumu diini waliya diini ko aw n'a ta ni nin ta e ka taa Maka bi i ka taa yahudiya du kelen yira an na taa Maka bi i ka taa bolisɔnna du kelen yira an na e ka taa Maka bi i ka taa diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ka du kelen yira an na Maka dugukolo kan ko arabuw n'olu sigilen don i b'a dɔn k'a fɔ ko a ko sigira kan min kan ani min bɛ ka kɛ bi
enu do ngelo boku do nyana enana do fo malidew ni be ga min la gane kama gati bo ka ta doni ni ba ataka bono kanu kama ka bo milibar nun ko sa ka ta doni ni eni bona teni e doni kuma yida ibi so ngi sigi saden kenega ibi so ngi sigi furu no kanu yega jira kibi kan min fo ko ni e doni kande o do retew kuva ya Allah maka tugo minani Qur'ane e ka Allah maka te ga milibar ko sa kama ko wuli ke jo milibar ko sa Qur'ane nun dai ga hadisa dasa iga yin ngali ga misiri kono ko amunu min misiri kono ya no abbe islame wa u ba fi ko ambe islame ni yake o ce sile misiri kono kono ko ambe islame iba ko tabarikala amunu vilane ga misiri kono ya no nebna yin nga kuma kele na bamako ma kana na fo ko ne tarabbiya ka de wa ma de kana fo ko nyen galo ndala ne ko o do biya min be bamananga me mi ma deliga me ko arabu ko kuga alamiye danike ko jini bogani tasmani fiye tigi yoluga alamiye kuluga ala kumana ko ye danfe hakilima saba min da meleke ni jine ne hadamana de ko ale ala olu be min fo anye anga fo anga dawla ka barake no ko jine ne hadamana de ku ma da kana fo kama dugu kulen zanfe ko fo akana ko lu bato ko mo wabe jama ina mi ma deliga kuma me wa iba medde da ko ha anya me ndella ko me ayo silame ya min babulo silame ya inte automatique de nsoro la ka fa tara o tema ke silame nsoro la ka mba tara o tige silame iyere de iyere ke silame balama muso emi njole vle bi sanjulla samugani duru sambisaba imma gere na ya de neko silame ya asigile mele limaniya duru de ka silame de wo silame de ni mo don selitiye suntiye jagatiye injitiye ni sara anga wulu sudongo kanyani tai hal ni sara kito alekaba kono ni mo limaniya duru don kito ko ka free karam ko ibina jabi ko ye jime ode igal limaniya ka foko olu ye ala min fo min ga bone ala to bela jele ko kelene do ko flanan tala iga soma wa ye fo ko ye jigini kitabu ye pare ha oluga ala ni soro yo bala ka bi safede o ko ye kitabu mun jigi ki kalimani ya no ye pa ya fo ko danfendo ba bolo ko ye olu danga bonnoro la ku to ko melege imu ye tinu ye baga ye mama soro nyina ma ya kono min ko ayu ye o kuma dola arabu ye ka kante ko abura wale gade kuna nyedo nendo awo kabo barazagula kata fo hutu kono na nache awo karamo wa nyedo nendo meleka tu ni jabarutu damala ni dayoro ni danfon bamananga ni plenia korofo itala ni nite danfente ko kamambula danfente ku bi pa o kama ngo kama diginik surangono ala ya noko bo ala ka ba yetu ay ta kalambani on ma sebe nga ba kono de leilatu kadri kono ay ta kalambani ako waro o min ba kono o de kodo o de danzon yi dankene ani dambaga kuma imbana akana ma ti trombe blu bana ngo datu wanga ta o Qur'ane de kono mo oh karamo wono nya dora ina na kana kodon bali kuma me fo katu ala amini yini ngawdala kiga ala ni yinyeda o yoro wala min to ko bi danti kuma ko comme ambe yinya min ngona ambe bode do on na kwa yinyeda kana mo amini so la koy on ta fi ngo tinyete on ngwa yeddan tuko do fo ala ayeddan hage do fo ala ayeddan kuma do fo ala o karamo antina nugon kele kuma no fe ako tile bi ta sa tile bi jigi duguma anga kele to no fe aya ga do jati tile re la ga tro tile dan fe e mo ye fliye antina tani shi no fe ayi kale kemani musoma damagala o tale re antina to no fe ayira ko ko hale bla sira tile ne ka filibantu ga sira kote minu ngana jamfanti olu ga sira kote jato ga sira kote ngalondigala ga sira kote takiyakela ga sira kote jene yakela ga sira kote ko jo muso furu de ayi
ko minnu bilala sira jɛlen kan yɛrɛ ale yɛrɛ fana bɛ sira wɛrɛ de ɲini nɔ na kɔni a yɛrɛ ye min ci o ko tɛ bilen dɛ karamɔgɔ n'i tilara i b'an sɔrɔ ɲɛfɛ n n'i tilara i b'an sɔrɔ ɲɛfɛ karamɔgɔ an bɛ tila ka nin ɲininka a bɛɛ bɔra kuranɛ kelen de kɔnɔ 6 fɔra 8 fɔra danni kɛra ka bɛn jumɛn ma tile 6 fɔra tile 8 fɔra an bɛ ɲininka de ko danni kɛra ka bɛn jumɛn ma a y'a ta dakurunya kelen a ko tile 6 a nana se détail ma k'a ye dugukolo da tile 2 k'a kanfɛnw da tile 4 ka taa san ni dibi fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'i labɛn ka t'i sigi a ka larusu sanfɛ k'o bɛnna tile 2 ma tile 2 ni tile 4 ni tile 2 wɛrɛ o ye tile 8 de ye a dun ko yɔrɔ dɔ la k'a y'a da tile 6 karamɔgɔ danni kɛra ka bɛn jumɛn ma an bɛ yɛrɛ ɲininka fila jumɛn don awɔ o b'i komi n'i ye silamɛdenw ɲininka Mali la k'i bɛ seliji sunna n'a farida n'a musajabu dɔn wa n ko juma wɛrɛ ni cɛ 5 jɔra i kɔfɛ k'a ye silamɛ ye k'i daji tɔn kɔrɔ e k'u ɲininka bani minnu bɛ pan ka woloki le da la k'u bɛ kuranɛ dɔn karamɔgɔ kuma dɔ la hali e yɛrɛ t'o yɔrɔ in dɔn koyi Iran ni Saudiya kɛlɛla yɔrɔnin kelen min nɔfɛ dɛ seliji suran de don ala ko yɔrɔ min na kuranɛ kɔnɔ k'a ye seliji ta a ko a k'a bolo ko siɲɛ 3 a b'a tɛgɛ ko siɲɛ 3 a b'a ɲɛda ko a b'a bolo ko ka se a nɔnkɔnkuru la ko a k'a kunsigi masa ani a sen kuranɛ banna yan dɛ arabu ye fɛn o fɛn tigɛ k'a bari nin kumakan kelen in purukutora a tɛ sɔrɔ bilen a tɛ taa o ala ko k'a b'a kun masa ani a sen aw dun bɛ k'a sen ko Mali la ala ye sen ko f'a ɲɛna kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ jumɛn n'a ye Bugari suma ma kafiriyara Bugari y'a mɔgɔ ɲɔgɔn de n'a ye musulimo suma ma nka kafiriyara n'a y'a ka wahabu suma ma a kɛra kafiru ye ala ko n'a ye mɔgɔ kumakan fɔra ale ta kan f'a b'a don fo wale haba ne m'a fɔ dɛ i ka ala kumakan don e bɛ se ka na Bugari tigɛ k'a baro yɔrɔ la e bɛ sɔn ka na muslimu tigɛ k'i b'a baro yɔrɔ la muslimu de y'i ka ala dege kuma na wa a bɛ Jibirila ci don min na hali Jibirila ja tigɛra don kelen min na n'a donna Mamadu kan k'a sɔrɔ a ma salamu kana a ma bisimilayi fɔ a ye min ye bulon na a ma se k'o fɔ a da la ci bɛɛ tɛmɛna Jibirila min fɛ ni fili y'o sɔrɔ siɲɛ kelen ka cɛ karamɔgɔ anw bɛ se ka da o ka ko tɔ la cogo di kuranɛ haya jɛlen don haya kelen min bɛ yen n'a donna Mamadu kan a don a ma salamu kana wa a ma hali bisimilayi fɔ a la koyi Jibirila ina kɛ n'o hakilina ye ma bɔ ala yɛrɛ yɔrɔ o don ta m'o daminɛ ni ala tɔgɔ barikaman ye dɛ ayi a y'i su kuma ka siɲɛ kelen kuranɛ haya in bɛ yen koyi karamɔgɔ a ma se ka nin wo in fana datugu cɛ wo ka ca kojugu n'an ka dɔ wɛrɛ di ma an ka taa ɲɛfɛ karamɔgɔ n'o m'i bɔ dɔ wɛrɛ tɛ kuranɛ haya jɛlen don anw bolo nɔ tɛ ayi min b'i bolo kelen de b'an bolo n'i ka ala de ko k'a ye ji ni bɔgɔ ni tasuma fiɲɛ ni cɛsigi ye anw t'a sɔsɔ koyi nka an bɛna ɲininkali de kɛ e yɛrɛ la sa karamɔgɔ a k'a bɛ taa min kɛ a ka wulili don i ka da wulili min don la dɛ anw kan t'o ma nka a ye minnu ci k'u kɛ kira ye k'u kɛ nabi ye a ye den minnu ci ni faama y'u la a ye den minnu ci ni bama y'u la a ye den minnu ci n'u nadon kumana i komi Ibrahima karamɔgɔ n'a fɔra k'a kana fili o maaw yɛrɛ la o de kɛra la kabako ye min ma se ka da yɔrɔ sɔrɔ an fari la a kana anw bɛnbaw dɔn a kana olu tɔgɔ dɔn o ka bɛn tiɲɛ ma o ye wolofin ye a y'olu ta tɔgɔ ɲɛ kelen ko Firawuna an ma jigin ala ye nka a yɛrɛ ye minnu ci k'u kɛ kira ye k'u kɛ mɔgɔ ɲuman ye an ma se ka min faamu o min mana kɔnɔna gan dɛ ale ko minnu y'a jugu ye olu bɛn'u balo ɲini ye olu bɛn'u ka bonya ɲini ye u bɛn'u ka kɔrɔta ɲini ye wa o bɛ kɛ kutubu ye yen de kabako kuma belebele kabako hakilina belebele o alaba min ani minnu kumana kan minnu k'a ka maa jigitaw ye a ka fili olu fana n'a karamɔgɔ e b'o lakalan ɲɛna cogo di dɛ Mali kɔnɔ mini baro kɔfɛ dɔ tɛ nin ye kɔrɔ n ko dɔ fili kɔrɔ Mariyama sura don Mariyama Isa ba kɔni Nabila Isa ba Mariyama ko Mariyama ye den sɔrɔ don min na n'a bɛ ka bɔ den sɔrɔ yɔrɔ in na ka na so arabu ala de bɛ k'a lakale maa minnu y'a ye u k'a ma ko Aruna dɔgɔmuso Mariyama kuranɛ sura jɛlen don ko Aruna dɔgɔmuso Mariyama e k'i fa ma kɛ nkalontigɛla i ba ma kɛ jalo ye nin y'i sɔrɔ cogo di o kuma tɔ min ɲɛfɛ anw t'o nɔfɛ koyi o yɛrɛ ɲɛci t'an ye kuma in kɔnɔ nka an bɛ nin ɲininka kelen de la karamɔgɔ i bɛ se k'a bɔ dɔfɔ dɔ kɔnɔ yahudiyaw ka dɔfɔ kɔnɔ bibulu kɔnɔ dɔɔni wɛrɛ la k'a yira an na e ka arabu ala ka ɲɛfɔli in kɔfɛ k'a fɔ ko Isa ba Mariyama balimakɛ dɔ tun b'a la min tɔgɔ ye Aruna n'i m'o faamu
an bɛ taa f'i ɲɛna sanfɛ i ka ala ka ciden ba ani min tun bɛ kuma n'a tɛ mɛlɛkɛ yɛrɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ i ka musa min tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 89 o musa o dɔgɔkɛ de tɔgɔ tun ye ko aruna a ye min ɲini k'a kɛ kira ye ka fara kan ou bien k'a kɛ nabi ye ka fara kan o aruna dɔgɔmuso tɔgɔ tun ye ko mariyama o musa dun ka dɔfɔ ani isa ka dɔfɔ cɛ min b'u cɛ a bɛ san 2000 bɔ ɔ e ka ala ka fili danni kɛcogo la a ka fili danyɔrɔ la a ka fili dancogo la nka ani minnu kumana a ka fili olu fana ma karamɔgɔ o ye kɔnɔna ganko ye dɛ a ko aruna dɔgɔmuso mariyama o ye musa dɔgɔkɛ aruna olu dɔgɔmuso mariyama de tɔgɔ y'o ye nka mariyama min ye isa sɔrɔ k'a ta o mariyama na fɔ ibrahima balima kelen t'a la min tɔgɔ ye ko aruna o ko diinɛ balimaya don aruna yɛrɛ tɔgɔ de ma sɔrɔ u ka kabila kɔnɔ cogo si la karamɔgɔ o fana kɛra maloya ye dɛ o m'i bɔ wa kelen wɛrɛ filɛ bitɔn ka fara ne balimakɛ kan olu b'aw bɛɛ lajɛlen ni e tɛ kuma kelen na cɛ in ka kuma kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ dugukolo sanfɛ silamɛ la i nɛn kana da jama la i ka cɛ i nɛn ka diya ni jiji ye i tɛ se ka a kuma kelen ta kɔnɔ ko min bɛ se ka ko mɔgɔ min bɛ se ka kuma silamɛ bɛ se ka kuma kelen na fasa quoi a bɛ ka fɔ nin ye ko an ka jija k'an ka taabolo ka se ka silamɛya pousser ka bɔ yen donc ni fɛn min sera ka fɛn min pousser ka bɔ yen kɔrɔ ko t'o ta de ye tiɲɛ ye quoi o yɔrɔnin kelen na a bɛ ka fɔ k'a fɔ ko bibulu yɛlɛmara ko kafiriw ye bibulu ye ala ta bɔ bibulu kɔnɔ k'u ta bila ye o sera k'o bɔ yen cogo di o bɛɛ ka taa ka bɔ yen sitanɛ ka jama o ka ca ka tɛmɛ ala ta kan o sera ka kɛ cogo di a dun fɔra ko diɲɛ dara ni silamɛya o de ka fɔ cogo la ko adama tun ye silamɛ de mɛ sitanɛ ka jama sera ka na caya cogo di ka ala ta pousser ka bɔ yen k'a ta yɛlɛ u ta sanfɛ o kɛra cogo di c'est dire que kuma ninnu tɛ se ka lafasa u fɛ quoi lafasa cogo foyi t'a la olu bolo ni fɛn min sera fɛn min na o kɔrɔ ko setigi ta de ye tiɲɛ ye sisan Seydina Ali jugu a fagara don min na jugu kɔni sera a la dɛ mɛ mɔgɔ minnu y'a faga o ta tun ye tiɲɛ ye dɛ Useni bɛ faga don min ka sogo sara 77 don o kɔni sera ka ale kɔni pousser ka bɔ yen ka faga ka bɔ yen u sera la o don dɛ minnu sera la o ta tun ye tiɲɛ ye ka kɛ bon ne yɛrɛ t'a dɔn olu ka nansaraw jalaki kun kelen min na bilen o nansaraw nana silamɛya ka laɲini pousser ka bɔ yen k'u ta bila yen n'o ye laïcité ye o yɛrɛ ko ko nansaraw ta don o sera ka kɛ cogo di ka silamɛya ta pousser ka bɔ yen ka na laïcité bila o nɔ na o sera ka kɛ cogo di ka silamɛya to jamana kɔnɔ ne t'a dɔn olu ka jalakili kɛ kun min na bilen o ni fɛn min kɔni ye pousser ka bɔ min bɛ pousser ka bɔ n'o ta tɛ tiɲɛ ye ka ban kɔni donc u ka laïcité nin u kana o kɛlɛ kɛ sa u ka laïcité nin to yen ba ye o kɔrɔ ko laïcité de ye tiɲɛ ye o parce que o yɛrɛ ko tɛ ko yanni laïcité ka na ko jamana tun bɛ ka mara ni silamɛya ye kɔrɔlen o sera ka pousser ka bɔ yen cogo di ka na laïcité bila o nɔ na donc u ka laïcité nin to yen dɛ mɔgɔw ka tugu laïcité nin kɔni o ye tiɲɛ ye dɛ. karamɔgɔ ne kɔni b'a dɔn an ye fɛnɛlɛ nin yɛrɛ kɛ est ce que ni karamɔgɔkɛ yɛrɛ ye nin mɛn ko nin ye famɛti kalandenw yɛrɛ ye fɔlɔ est ce que u bɛ sɔn ka na karamɔgɔw kun bɛ ɲɔgɔn yan o tɛna sɔn ka karamɔgɔw kun bɛ ɲɔgɔn yan bilen dɛ o de kama anw b'a dɔn famɛti kalanden o ka fisa ni silama karamɔgɔ silama min ye kuranɛ jigin ko 70 kɛ ka san miliyari 1 sɔrɔ famɛti kalanden ka san 1 dɔɔni ka fisa n'a ye. Fate aba yo flo karamɔgɔ Tarawele a ti fɛɛrɛ kɛ sa a ka Amara Kante yɛrɛ lasɛnɛ wa Amara Kante kodɔnbɛli Layi Sangare kɛra npogo siyɔrɔ la ko ye bon ni maloya b'ale yɛrɛ la ale kan ka kuma réseaux sociaux yɛrɛ kan diɲɛ kɔnɔ bilen wa Layi Sangare kɛra npogo kɔnɔtilen don Amara Kante la Congo bon o maloya bɛ misali kan k'a tɛ anw den a tɛ anw den komi ale tɛ dɔwɛrɛ la ni nɛnini tɛ yɔrɔ a ka duda bɛ tɛ nɛnini ya n'a ma manamana kuma fɔ dabila anw m'a nɛni fɔ ka taa si tigɛ awɔ anw m'a nɛni fɔ k'a si tigɛ an tɛ manamana ka fɔ la tuguni dɛ awɔ b'a fɔlen don ni bamanan ji ye waati sɔrɔ n b'a dɔn a bɛna fɛrɛ la kɛ nin kuma in kan kosɛbɛ nin video in kan kosɛbɛ Amara Kante kodɔnbɛli kira a to Makan ka Mali minɛ ni a ka hakilina ye
ni ye kodɔn kuma yɛrɛ de y'ale da la est ce que nin ye kodɔn kuma y'ale da la han ko Elhadji Seku Umaru Tall ye kunkolo joli de tigɛ Mali kɔnɔ Elhadji Seku Umaru Tall a ye dugu joli de ci an ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ Elhadji Seku Umaru Tall ye dugu joli ci e b'i jɔ k'a fɔ ko o y'a kɛ gomina n'a hakilina ye yala gali ni Amadu Kufa olu bɛ ka dugu joli de ci sisan Manden Mali la donc kira hakilina de ni godomali a ye nin wele kana dɛ a ye nin wele kana ya bani a y'a wele kana n'a ye malangolo in ok jaba fasa kɛrɛfɛ fɔlɔ an ka foli wa bɛɛ karamɔgɔ Bitɔn an ka foli bɛ karamɔgɔ Bitɔn tugura kelen ya kana an ka karamɔgɔba sɔnna koyi karamɔgɔba ye kuma minnu fɔ a ka fɔli kɔnɔ a bɛ na fɔ a mago bɛ faamuya dɔw la wala a mago bɛ faamuya dɔw la kɛmɛtiya yɛrɛ kunkan wala ni an ka karamɔgɔw u bɛna lajɛ ni a sera ka sɔrɔ ni daro fara ɲɔgɔnya ɲini n'a ye n'a sɔnna a mago bɛ faamuya minnu na a ma minnu faamu kɛmɛ to ka k'o la fɔlɔ n'a sɔnna i n'a fɔ jaabi tɛmɛna kɛnɛ kan yan cogo min a fana bɛ se ka tɛmɛ o cogo kelen la ɲininkaliw bɛ k'a la a fana tereke yɛrɛ min bɛ anw fana bolo kuranɛko la an fana bɛ se k'o ɲininkali k'a la ale yɛrɛ bolo tereke min b'ale bolo kɛmɛ to ka k'o la n'a ma min faamu a fana bɛ se k'o ɲininkali kɛ o bɛ se ka k'a la wala n b'a dɔn karamɔgɔw bɛna wuli ka jɔ kɛ ka a ko ɲɛɲini wala kuma a bɛ k'i a commencera k'i intéressé kɛmɛ t'u la à 100% ni a kɛra ten o kɔrɔ b'a jira k'a labɛnnen don ka dara fara ɲɔgɔnya kɛ tuma dɔw la wala ni a b'o cogoya la an ka hakili ma jɔ k'a ka karamɔgɔw lamɛn n'u y'a wele n'a sɔnna ka na tuma dɔ la a nafa b'u la silamɛw bɛna nafa sɔrɔ a la wa kɛmɛtigiw fana bɛna nafa sɔrɔ a dara fara ɲɔgɔnya sugu la quoi wala e sɔrɔ dɔ e kulubali karamɔgɔ Bitɔn n ko Kulubalilakaw ka ko bɛ taa o ye dugu bɔtɔ ye kelen ye karamɔgɔ Amara Kante hali y'a sɔrɔ ko a ka kumaw la dɔgɔyali man ka ca bon o b'a ni karamɔgɔ de cɛ parce que munna a yɛrɛ ye a bɛ karamɔgɔ dɔgɔya kun min na a y'o kun fana fɔ a mɛnna depuis a ka biro kɔrɔbaw la a ko karamɔgɔw k'olu ka misiriw k'a bɛɛ ci dagalen ko waliya misiriw k'a bɛɛ ci dagalen k'a bɛɛ ci ko ka waliya bɛɛ faga bon o de kama a bɛ bɔ karamɔgɔ kɔrɔ a b'o fɔ a t'o dogo dɛ siga t'a ma a ye adresse min kɔni ka kɛnɛ t'u la a y'o kuma kɛ ni bonya a y'a kɛ ni k'a ye wala a kɔni bɛ se ka lasana k'a yira a yɛrɛ kana mamuru ka taabolo kuma ye a kana jɛya n'o kɛra karamɔgɔ bɛ sɔrɔ ka kɛnɛtiya yɛrɛ taabolo fɔ a yɛrɛ n dalen b'a la karamɔgɔ o bɛna lasana ne bonya ni karama ye i b'a fɔ jaabi nana cogo min na fɛn kɔmɛso delina ko ti mɔgɔ dɔgɔya ye ka sɔrɔ o bɛna lasana ni bonya ni karama ye n dalen b'a la fana a bɛna faamuyali sɔrɔ a la bɔ kɛnɛso yɛrɛ fana bɛna ale la faamuya ni a nana tigɛ yɔrɔ ɲɔgɔn fara ka sɔrɔ n'a kɛra cogo min na o tɛna kɛ den ye Kulubalikɛ i bolo da ye hakilina ka diɲɛ minɛ o tɛ koba ye o tɛ koba ye wala sinon an ɲɛ bɛ yira an bɛ taara ni yɔrɔ caman minɛ an taara diɲɛ minɛ cogoya min na n'a fana kun ko k'a bɛ baburu ta ko ka kɛlɛ kɛ an bɛ se ka coordination kaw wala donc o ye diɲɛ minɛ ni hakilina min ye o b'a dɔn o est clair a ma diɲɛ mara parce que n t'a dɔn ko 24 heures kɔnɔ an n'a kɛra tile kelen de wa mun de a ma diɲɛ mara a ma diɲɛ mara wala bon olu hakilina ninnu tɛ hakilina ninnu ye ka politiki ɲan'i bolo ka diɲɛ mara o ni dɔɔnin ko tɛ fankelen sɔrɔ ni dɔɔnin ko tɛ fankelen sɔrɔ olu ka mun fɔ an ka mɔgɔw y'u to yan nɔ fɔlɔ tileba ninnu na san 100 ko a bɛɛ fɔ den bɛna waati min na a bɛna kɛ mun ye k'a bɛɛ fɔ k'a ban a bɛ kɛ nin ye a bɛ kɛ nin a bɛ kɛ nin a bɛ kɛ nin cogo ye mais a bɛ na ni taamasiyɛn bɛ na a bɛ wolo a bɛ kɛ tan fo ka se nin degré la a bɛ nin masaya kɛ a bɛ kɛ tan o bɛɛ tɛ fɔ ka ban olu ka dɔn bari ninnu kɔni ninnu ye mɔgɔ hakili cilenw de ye koyi hakili cilenw de don n'ale ko ko hakilinaw sera ka yɔrɔ bɛɛ minɛ a kɔni ka to la kɔnɔ a ye yɔrɔnin fitinin dɔrɔn de minɛ yɔrɔnin fitinin dɔrɔn a ye yɔrɔnin fitinin dɔrɔn de minɛ a ma se ka yɔrɔ foyi minɛ hali a yɛrɛ bɛ dugu min na yɛrɛ a ma se ka yɔrɔ bɛɛ minɛ kuma kɛ yɔrɔ tɔw ma yɔrɔnin fitinin dɔrɔn ale bɛ ok
de la fantasy il faut en belle quand on fait le voir quand on va fouler on va faire ma carrière mais aba arabe mata kuni kan de la carrière nada mularo tuwa daka ni ne bol masu jamba de kama ko on be bol masu ni ne bol masu badi ne mularo tuwa wala ki ko wuro bo ki sigo kan kafmani yorore wani tai sana ne mularo ne mo me senso sincero ne mularo dolon tike ne mularo ke au arabu mo no na ko comme boka furayi rade ko ka dolon tike ko ka dina dem horo re kan galon tige da sigile me rodo no tige le la pori e ka la je bon ni ya sigile iba fa ko arabu kan na ni ka toro re de ite molua ite same horo che fo ema e con kera bulu finge e tron kan na molua no te es la que me pone ni e horo e kama ka e ta nena hotel esa vaje hotel ni re kuma foli mo da fiela ni ka buli katami la la toy ko la la toy ni o sebene be fona to sebene be e kama woro ke buli katami Tikkemo lo ya. Dukolo jurgul bere be dabaga ka dali kono. Munu no tilela munu no tilela ko lo munu. Ke bul ke tan la toy. E kan na je. E bisika ko ke be galun ke ka daga galun su to atu. Asani ne ka ne kono ko klem ta bi. Jida fo le na ko do do la. Ko abta bo ro la mo ngulu be ku ka felo ni klete ku klebo fege la toy e ba ko kibe la diazme yoro men gen na ka galunda ire ba ko mi ku kira ire ni e ba do kira ni e ba do fu kira la toy ikata iba mun ga jora la ikata ki kala ki kuna kuna la ni ame ko kira be dan fan kelen bela adama farkulu ni ye mo de kira bi bela la toy ke ni sigi ba ko be mo ko sa ka sima ire ka ni la toy ka e no mo ko mambi da ba ka dali kono ki ke sima e ka fama du ila aka pouvoir de be damne ne fami o sima ya e ko do e ko jamba la to e ka la je ni ya sigile ba do ko na mi re do ani ko ne libe mo ka nami ibu ka kan fo mene o donenu me e be ka munu na nami ne u ye fami go e go lu ta do e ta do e ka sigile na jena ka fula ni fula ira tigele de la film de no betkele ne le sigila muna betkele ni la hale no ka mo munu ne go tigele de la tori u se ka fieli me ne ba fieli hotel nana e ka fo ki ve mo yanga hotel ko e arabu kirai la toy ira ka la jete hakiki la e kama kare hakiki la ngalo sama to lo ka fengo ka dama ka ba ma ke kirai akora ko mele ko ya mele ko ka ofri amo buli ngo ni amo ko ngo yi so e ko dono kan ngule ka da bu ko ali fengo la toy o li kele ni akora ko mani ya na ko ofri ko ka no nambo la to ni hadni ti bu mo ra da wo fo
ni kuna ngona sen wala ni baraka est-ce que tere la mai kono sani akabulu meleke kilinya meleke nani nana kababu de la muna amidigi muna mabuli fo do ka fo ko yoyi ko ce nani o meleke bina sugudi na la la ka tonu au ka do ko ngi ngalon meleke ne ka dima ki da fa ira bla ka de mo ko ho ji so na la ka tonu kan na jaban o borani de ha sama kan do yede ka kan ya fi mo ti fu e mo do on be mo son ngulu ngabuni ma ka foko ni gona na biya sabi kiti da farasa kada ka horo ya ce yi dambe ce kala je ke kalama mun na kuma ilama ce nu bi kan daga ja kala to kan ira ja fake ira ja fake gudi ha ko du golo pensele no du golo pensele no ai ko kana fo kala to ni go flo no gudi klete gudi du golo do mun no kira mun du golo tama ba de bi ha wa ila pensele ko dolo abe plana tu de kata familiar kama kala to ni e ka kira mu le fo kino na mana ka ko ni kira re mu go kira re hakin na du kira ta mo ye go kira na fara go kira mo hakin na du e na go mu le du kala to ni ya fi le ka kala ne ni kala tan ya ni ki ne kala ma da kan ni kuma ile mala no sheki ni kuma ile maradi na kana ni ka fato kani ka dana ta kan ko ne na so ni mo ni isi ba kala ko kala an ko kala an ne ta kala ona no kara ina famu da min fo ala raso para no ko no o be hotel ise gina kama kanti yani amanga fima ha awo amanga fima na ko ma ni ere horo amanga kanti yani nan kamara amanga kanti yani nan siu kadaka sumangulu betugumi ano potera fente mogonye kamai ambulu don eka ku ko jam fabrai kana kanti ya lamne kere la sa aramu ka jamu do dayla no se eti kanti awo amo bala ka dore si ma suno kena ne molora re nga kere ke kan ku kala pour que se ga mo ya nye ta mo ya si don na i boro me godo i loro me godo e kan ta ro me godo no te kan mi dali me kuma ira makandi famuna este kan galu e ka dogon galu ko dugulima i ka dogon galu ko dugulima re awo e ka fe dugu ida be galu ali te ga molo me kanti kon ka fuki kanti ne ma so vraiment karango abe so le abe hotel karango abe so le ndo bito yi so le ndo ko ça fait ni na mala ni ibo mai jafa kana abi ni damgo kan ko de c'est quoi abu ya to de kama kawo vraiment abu ya to ni ne balmo tin le ka ira laje ka tlaki kebi iba ira la ki ba isila ki ba no bulu jafa ki udemba bulu jafa ki bulu be jafa ki jadi mana bulu jafa ko ka ti bar mo wala ko ya ko imame ka mo maye amame to ko maye amame ira ka mi ko itodo amu ko toro ku ya amu pere ke ko to mo tei nyame do da sanfe ko kaka ni lo me ka wuli an ta kana do awo mo ko bala kulunga ne da se halin ga kuma nayi anadu ko me kengu sama tengu ble na ka so mara fengo ni ko men ke mo ni da do mo li ele akuta obe fole no obe hotel ana kramo ke ba ko sirai atu makan ko ka jemne kamalina kiratu makan kamalina ko kirare masikana me kiratu makan kamalina me akana yana ka ko kiraka studio ni kira ka sidi ore no a te kom kira to no
ka haya dɔ kalan dɔrɔn maliyɛnw ye kira kumakan mɛn mɔgɔ dɔ de nana ni kira ye min fɔ de mɔgɔ de y'o ta k'o lase anw ma yan nɔ ko kira y'a fɔ sinon kira ma sigilen tun ba kan k'a fulela dɔrɔn walima kumana dɔrɔn maliyɛnw y'a mankan mɛn o tɛ nka an bɛ karamɔgɔkɛ hakili lajigin an bɛ colonisation min na bi don min na tubabu bɛ na anw coloniser o don kama Buran tun bɛ tubabula mara o don na Buran tun bɛ don na Faransi bɛ na anw coloniser u ka masakɛ min tun b'u kunna o don na masakɛ yɛrɛ ma wuli ka na anw coloniser dɛ masakɛ de ka cidenw nana ni olu nana anw coloniser donc ka a hakili lajigin a ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ i ka ciden walima n'i ye mɔgɔ bila ka taga yɔrɔ min na o ye i n'a fɔ i yɛrɛ tagala yen nɔ donc n'ale ko kira ma na kana ɲina k'a fɔ ko kira ka sahaba dɔ de nana ni kuranɛ ye anw fɛ yan mandi n'o tun y'a sɔrɔ mɔgɔw ko n'i ma se yɔrɔ min na k'i tɛ yen minɛ don min na tubabu bɛ na an coloniser o don kama tubabu ka masakɛw olu tun ma se anw fɛ yen olu ka cidenw de bila ka na donc karamɔgɔkɛ ka hakili to a la ka fɔ mɔgɔ i tɛ se yɔrɔ dɔ la mais i ka kɛwale bɛ se ka se yen nɔ i tɛ se yɔrɔ dɔ la i ka ɲuman tɔnɔ bɛ se ka se i n'a fɔ i ka juguman kɔlɔlɔ bɛ se ka se cogo min na n'i ka kɛwale degun sera ninnu ma walima a hɛrɛ sera ninnu ma o ma dulon ko fɔ i yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan o ma dulon o la o tɛ tiɲɛ na karamɔgɔkɛ i fana y'i da se tileko ma ko kira y'a fɔ ko tile bɛ munumunu ko tile ka rotation ko kira da se la o ma ka fɔ ko tile bɛ munumunu ko siyansi tun y'a yɛrɛ k'a fɔ kuma nin ye nkalon ye ko siyansi tilala ka na yira tuguni k'a fɔ ko tile bɛ munumunu ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la yala i bɛ ka min fɔ tileko la e y'a haya bɛɛ kalan wa i tun b'a haya bɛɛ kalan kira ma fɔ ko tile bɛ munumunu kira m'o dɔrɔn fɔ kira ko tile yɛrɛ bɛ bin bɔgɔndorondoro de la ko tile bɛ munumunu dɔrɔn tɛ dɛ ko tile bɛ bin bɔgɔndorondoro de la tile bɛ bin bɔgɔndorondoro la ko zurukara naani sera fɔ tile binyɔrɔ la ko tile binna bɔgɔndorondoro la e tun b'a bɛɛ kalan k'a bɛɛ ɲɛfɔ nka e m'a bɛɛ kalan dɛ donc ni siyansi y'a jira k'a fɔ ko tile bɛ munumunu est-ce que siyansi y'a jira k'a fɔ ko tile bɛ bin bɔgɔndorondoro la wa o ye o ɲininkali jaabi n'a sɔrɔ ni siyansi y'o jira i bɛ bɔ i b'o fɔ an ye ni siyansi yɛrɛ m'o jira i ka jaabi b'i bolo i b'i bolo da i ka kalandenw de ɲɛ ma i b'i bolo di kalandenw de ɲɛ la mais anw kamɛtu e bɛ min dɔn an b'o ɲɔgɔn de dɔn i bɛ min dɔn an b'o ɲɔgɔn dɔn ni e yɛrɛ nana anw kamɛtu fɛ yan i bɛ na walan de ta anw fɛ yan n'i sera anw kamɛtu fɛ yan e bɛ n'i sigi an bɛ leçon k'i kun e bɛ ka k'i sigi propagande min na i ka mɔgɔw ɲɛfɛ n'i nana anw kamɛtu fɛ yan e bɛ na walan ta anw de fɛ yan kɔtɔ tuma na karamɔgɔ i b'a fɔ fana ko min ye aw da ala ko la ko ka da kan ko ni sagakun tun tɛ yen ko hakɛw tun tɛ sɔrɔ ko sagakun de kama ko hakɛ bɛ sɔrɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ ka tɔɲɔ bi ni sagakun tun tɛ yen ko tɔɲɔbagaw tun t'u ka hakɛ sɔrɔ i ka o kuma la ne bɛ ɲininka yala don min na kira y'a fɔ k'ale kɛra kira ye o don k'a daminɛ o don na yanni kira ka saya kɛ kira ye tɔɲɔ min kɛ a ye tɔɲɔ min se dugukolo kan yala o tɔɲɔ n'a fɔra ko k'o bɛɛ fara kɔtɔ mɛn na don min na kira muso bɛ kira wele ko kira kɛra kira ye k'a daminɛ o don na fo ka se kira ka saya ma kira ye mɔgɔ tɔɲɔ min kɛ n'a fɔra k'o bɛɛ sara e hakilila ko bɛɛ bɛ bila ka lahara makɔnɔ aw ka lahara aw bɛ ka min fɔ ko lahara an yɛrɛ tɛ lahara in fan dɔn nka ni y'a sɔrɔ ni lahara nin ye tiɲɛ mun de la kira ye mɔgɔ tɔɲɔ minnu kɛ o mɔgɔ tɔɲɔw bɛɛ ma bila ka lahara makɔnɔ
no kira ka hakɛ bɔra kira la depuis ɲɛnamaya kɔnɔ kira ka hakɛ ma bɔ kira la kira ye muso joli furu muso 10 kɔ kira ye muso 10 kɔ de furu a ye muso 10 kɔ min sɔrɔ a ye den minnu sɔrɔ den si ma balo ni y'o kɛ hakɛ de y'o kɛ fɔ aw yɛrɛ ka kuma la aw ka sɛbɛnfɛnw b'a yira k'a fɔ ko Makan kafiri ko kɔti to kira la don min na kira denkɛ min sala selidonya fɛ o don Makan kafiri ko ko kira jigi tigɛla ko kira kɔ tigɛla o y'o fɔla kun jumɛn na ka d'a kan a ye mɔgɔ tɔɲɔgɔn kɛ n'i ye min kɛ o juru bɛ sɔrɔ i la n'i ye min kɛ o de juru o bɛ sɔrɔ i la kira aw ko ni kira kun tɛ ni ko ni saga furu kun tɛ ko hakɛw kira ye kɔni ye min kɛ o kɔni o ma bila ka lahara o ma kɔnɔ yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ lahara min tun ye kɛn ala tun bɛ kira ta bila ka lahara ma kɔnɔ ala ma kira ta bila ka lahara ma kɔnɔ ala ye kira ta sara a la bɛɛ ɲɛna kɛnɛ kan a ye tɔɲɔgɔn kɛ kira ye tɔɲɔgɔn da mɔgɔw kan a ka ɲɛnamaya kɔnɔ kira ye tɔɲɔgɔn da ɲɛnamaya kan fɛn fɛn mɔgɔ yɛrɛ wele ko kira a si ma o tɔɲɔgɔn ɲɔgɔn da i n'a fɔ ale ye tɔɲɔgɔn da ɲɛnamaya kan n bɛ na fɔtɔ kira de nana jɔnya appliquer aw b'a fɔ ko kira de nana ko kira nana jɔn ka hakɛ kira nana jɔn ka hakɛ segin ma kira nana o contraire ka jɔnya appliquer jɔn yɛrɛ tun bɛ kira bolo kira yɛrɛ de ye fanga don jɔnya la wa kuranɛ fana ye fanga don jɔnya la jɔnya dun tɛ dɔwɛrɛ ye ne bɛ se i la walima e bɛ se ne la e kana bi ne kan ka ne ka hakɛ bɔsi na ka tila ka n kɛ jɔn o de ye jɔnya ye kira yɛrɛ ye waleyaw kɛ kira yɛrɛ binna dugu kan ka mɔgɔw kɛ jɔn kira binna dugu kan ka mɔgɔw kɛ jɔn kira ye o jɔnyaba min kɛ fo kuranɛ yɛrɛ da sela ma ko ni jɔn y'a ban matigi ko ni jɔn y'a ban a matigi ye ko i bɛ seli o seli kɛ i bɛ sun o sun kɛ k'i ka seli n'i ka sun si tɛ minɛ ko fɔ jɔn ka ko la matigi ye de kuranɛ yɛrɛ de ko ten ko i ka seli n'i ka sun en tant que i bɛ ban i ka matigi ye k'i ka seli n'i ka sun bɛɛ si tɛ minɛ aw dun ko halisa ko kira nana diɲɛ lafiyali kama kira yɛrɛ ye binna mɔgɔw kan k'u jɔnya a b'o kuranɛ kelen kɔnɔ cogo di i ka jɔnmuso ko n'i ye den i bɛ se ka kafoɲɔgɔnya kala a ka di ye cogo min na mais ni i ye den sɔrɔ ni jɔnmuso ye o tɛ se k'i tiɲɛ ta parce que i den tɛ jɔnmuso den de don parce que e de dala n'a ye dɛ mais ni a ye den sɔrɔ e den tɛ jɔnmuso den don a tɛ se k'i tiɲɛ ta yala aw ka kira in aw ka ala in a nana mun damakɛnya kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a nana mun de kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ min bɛ se ka yira k'a fɔ ale de ye bɛɛ da k'ale de ye bɛɛ da k'ale ye dabaga masa ye k'ale de ye bɛɛ da aw ka ala ye mun de kɛ k'an bɛ se k'a fɔ ko nin de ye bɛɛ dabaga masa ye k'a ye bɛɛ da donc k'a fɔ a ye aw bɛ nin morali k'aw ka kalandenw kun nka e kɔni surtout an bɛɛ b'a dɔn e ye cɛ min ye n'i y'a ye kama anw bɔ ni bi cɛ e ma se ka n'anw kunbɛn e y'a dɔn k'a fɔ anw ye cɛ min ye e y'a dɔn o de kama se ka se ka na nka a vraiment n'i sera ka na ɲininkaliw b'an fɛ ɲininkali minnu ka girin ni nin bɛɛ ye n'i sera ka na an bɛ fɛ ka ɲininkali tɛmɛ i la an tɛ min dɔn silamɛya la i yɛrɛ fana ye ɲininkali minnu k'anw na ko anw ka ala k'anw ka dabagama anw ka kɛmɛtu ka dabagama i y'o ɲininkali min ka na an fana bɛ jaabi o la i b'o faamu kosɛbɛ aw tɛ kun bɛ na k'a yira k'a fɔ ko aw ka ala in ko dabagama tɛ a ma diɲɛ da a tɛ fɛn dɔ diɲɛ danni ko la aw ka dabagama ye fɛn fɛn fɔ ɲɛnamaya kan ko dɔ na a si ma kɛ tiɲɛ ye hali da to tile ko min na a ka ala ye min fɔ tile kan e b'a dɔn a ko tile kira ma fɔ tile bɛ munumunu na mais ala ma da a ma da a bɛ munumunu ma o kuranɛ kɔnɔ ala ma da tile bɛ munumunu ma o i m'o haya tɔ kalan ala ko tile bɛ bi bɔgɔdorogoro la wa ala ko fana ko dugukolo ye fila ye est ce que dugukolo ye fila ye wa
i b'a dɔn e b'a dɔn dugukolo tɛ fila ye e b'o dɔn hali e ka kodɔn bilama bien vrai que i ye silama ye silama ka kodɔn o tɛ kuranɛ tɛ silama permettre i ka kodɔn mais an bɛ yɔrɔ min na bi e ka kodɔn a ka bon ni kuranɛ yɛrɛ ka kodɔn ye n bɛ se k'a fɔ e ka kodɔn a ka bon bi ka tɛmɛ kuranɛ ka kodɔn kan ka d'a kan e b'a dɔn ko dugukolo tɛ fila ye e b'o dɔn mais kuranɛ t'o kalama kuranɛ ala t'o dɔn ka yira k'a fɔ ko kuranɛ ala k'o tɛ dabagama ye ko a ma an bɛɛ da hali an bɛɛ tɛ kelen ale bolo o preuve ye jumɛn ye ale yɛrɛ ko anw silamaw dɛ ko nanzaraw ni yahudiyaw k'olu tɛ kɛ aw fɛ fo ka diɲɛ wuli ala min yɛrɛ de b'a fɔ mɔgɔ ye karisa tɛ k'i ka diɲɛ wuli a ye aw kɔ don ɲɔgɔn ma walima nana ni bɛn ye aw ni ɲɔgɔn cɛ a ye aw kɔ don ɲɔgɔn ma e den fila b'e bolo e ko den kelen ma ko karisa n tɛ k'i fɛ fo ka diɲɛ wuli i ye sira don u ka mɔgɔya la donc ka yirila k'a fɔ an kɔni an mago bɛ la i ka lajɛ ka na tɛmɛ sigi sanfɛ ɲininkaliw b'an bolo minnu ka bon an wɔɔrɔ la ka tɛmɛ ninnu bɛɛ kan nin ye kalanden ɲininkali de ye karamɔgɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka ɲininkali k'i la min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ni e sera ka na ne b'a dɔn e yɔrɔ min na bi tiɲɛ yɛrɛ la e bɛ se ka silamɛya drapo kɔrɔta i jija i kana anw bɔ fili la ni i nana anw bɔ fili la an bɛɛ bɛ jan bɛɛ bɛ ka silamɛya an nɔ la anw fɛn fɛn filɛ nin ye k'anw tɛ silamɛ ye anw bɛɛ tun ye silamakɔrɔw de ye kamiti ninnu ne ma jamana wɛrɛ fɔ dɛ manden kamiti n'i y'a sigi kɛmɛ sigi la 80 o ye silamakɔrɔlen ye 80 o ye silamakɔrɔlen de ye silamakɔrɔlen de 80 ye donc an bɛɛ tun ye silamaw ye n'i y'a ye an bɔra an ma fɛn dɔ de faamu ni e sera ka na o faamuya lase anw ma a bɛ diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ i fɔlen don kosɛbɛ ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ kosɛbɛ n bɛ bɔ kuma kɔnɔ yanni don min na an bɛ an ka karamɔgɔba yɛrɛ sɔrɔ k'a la fɛnɛ yan nɔ a ka n'an ka kalandenw bɔ fili la kosɛbɛ kosɛbɛ. ne bɛ ka ɲɛsin débat passé ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ko fɛnkɛ Amara Konate a bɛ kamiti yɔrɔ dɔn wala kuma ninnu de fɔ k'i to kɔfɛ de mais n'i nana kamitiw ka kɛnɛ kan yan miniti 3 de bɛ d'i ma o ye débat bannen de ye o n'a bɛ se ka a ye kuma minnu fɔ n'a bɛ se k'a lafasa silamɛya bɛ kuma bɔ a da a kelen tɛ yen k'a bɛ se silamɛya bɛ se k'a ɲɛfɔ ko lahara ko ni kiiri tigɛ tuma kɛ lahara ko mɔgɔ tun tɛ ko mɔgɔw ka hakɛ tun tɛ sɔrɔ o tuma kelen na o silamɛ kelen min jɔ k'a fɔ ko n'i ye seli kɛ ko seli bɛ mɔgɔ ka jurumu yafa i ye mɔgɔ min tɔɲɔ dun i ta bɛ kɛ cogo di seli bɛ mɔgɔ ka jurumu yafa ni seli bɛ mɔgɔ ka jurumu yafa e bɛ taa mɔgɔ tɔɲɔ ka nin seli kiiri bɛ kɛ cogo di e taara mɔgɔ tɔɲɔ ni a fɔra ko n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ ko jurumu b'o la mais e bɛ tila ka taa mɔgɔ tɔɲɔ ko n'i nana seli ko jurumu bɛ yafa alors que e ye mɔgɔ dɔ de tɔɲɔ e ka nin kuma yɛlɛma kuma ninnu lajɛ o yɔrɔ kelen na o bɛ kiiri tigɛ diɲɛ kɔnɔ yan a ko kiiri bɛ taa tigɛ lahara mais a ko ni mɔgɔ ye sɔnni kɛ ko ka jɔn bolo tigɛ o tɛ kiiri tigɛlen dɔ ye wa n'i ye jɔn bolo tigɛ e bɛ lahara o kiiri wɛrɛ jumɛn bɛ yen tuguni aw bɛ ka kiiri kelen kelen bɛɛ lajɛlen tigɛ yan ka tila ka jɔ dɔɔni ko kiiri tigɛ bɛ lahara o yɛrɛ tɛ bingali kuma yɛrɛ ye wa o ma kiiri bɛ tigɛ ko 2 kɛ wa ko ni mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ ko k'o fara la teri walima fɛn y'an kɛmɛ ka k'o la o bɛɛ tɛ kiiri tigɛli ye aw yɛrɛ ko ka kiiri tigɛ ni kuranɛ ye kiiri jumɛn bɛ taa tigɛ lahara tuguni de ni silamɛya ta lajɛ kabako dan de don quoi kuma yɛlɛma kuma dama de bɛ fɛn ninnu kɔnɔ i b'i sigi kojugu bɛɛ lajɛlen na n'i nana tubi kɔrɔ ale bɛ sin ka yafa o juguman bɛɛ ma mais i ye mɔgɔ min tɔɲɔ dun mɔgɔ dɔ ka kɛ kerecɛnya la sisan ale y'a ka kerecɛnya bɛɛ kɛ a bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ ka mɔgɔw dɔgɔya ka mɔgɔw nɛni ka mɔgɔw ka fɛnw siɲɛ ka taa jɛnɛyaw kɛ yɔrɔw la mais ye mɔgɔ minnu ka fɛn siɲɛ o ye olu bɛ o tun y'a kerecɛn ɲɔgɔnw de ye o tun y'a kerecɛn ɲɔgɔn ye walima o tun y'a taabolo wɛrɛ ɲɔgɔn mɔgɔw ye mais ale kelen nana tuguni ka don silamɛya la n'i nana don silamɛya la ko yafa bɛ k'i ka kojugu kɛlenw ma i ye mɔgɔ min kerecɛn jɔn min tɔɲɔ k'i to kerecɛnya la i ye kerecɛn ɲɔgɔn minnu tɔɲɔ o ye o kiiri bɛ kɛ cogo di mais e y'o tɔɲɔli min kɛ ko e nana don silamɛya la o jurumu yafara mɔgɔ minnu bɛ kerecɛnya la o ye ni e y'o tɔɲɔ n'olu sara hakɛ jumɛn b'olu ye
wala haka jumɛn bɛ olu ye sisan parce que ne ka fɛn suɲɛ ka boli ka na don silamɛya la o suɲɛli don mun yafara mais sisan ne ka hakɛ bɛ segin ma cogo di sisan voilà ne ka kɛ chrétien ye ne ka hakɛ ne ka fɛn min suɲɛ o hakɛ bɛ segin ne ma lahara cogoya jumɛn de la dɔnni dɛsɛ yɛrɛ de bɛ mɔgɔ yɛrɛ de bila k'a fɔ ko danbaga yɛrɛ de kumana quoi ni kɔni y'a mɛn mirinji o mirinji la kefulu o kefulu la ko danbaga kumana kɔni c'est à dire que dɔnni dɛsɛ b'u bila a la de quoi dɔnni dɛsɛ de don an bɛ maaw ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛsigi quoi ne tɔɲɔ yanni i ka taa yafa deli i danbaga fɛ ko parce que e ye ne tɔɲɔ i tɛ taa yafa deli a tigi fɛ siɲɛ kelen i ye mɔgɔ min tɔɲɔ taa yafa deli o fɛ dɔrɔn ka ne tɔɲɔ ka tila ka boli ka t'i biri ala ye ko ka yafa e ma ne tun bɛ yen i tɛ yafa deli ne fɛ siɲɛ kelen wa an ka bɛn ko la wa mɔgɔ yɛrɛ bɛ kɛ nin ala fɛ cogo di mɔgɔ minnu bɛ ka tɔɲɔli kɛ o mɔgɔ bɛ ka taa yafa deli fɛ a b'o yafa fana minɛ i ma o ye kanko musa nɛgɛ nin cogo la tan kanko musa y'a ba faga ko ka taa yafa deli makankaw fɛ i ba somɔgɔw bɛ yen cogoya bɛɛ bɛ yen an bɛɛ ka somɔgɔya kɔnɔ hali n'a mɔgɔ sara ka se ka i yɛrɛ lasegin kɛ i ye min k'a la ka se ka i yɛrɛ lasegin cogo min na o cogoyaw bɛ yen ne de bɛ taa i biri arabu ka dankun kɔrɔ ye k'o ka yafa i ma o tɛ yafa o bɛ yafa cogo di. karamɔgɔ Fadigi e dan tɔgɔ karamɔgɔ Fadigi kabako dan bɛɛ lajɛlen don wa kabako don o de kosɔn an b'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ poussé ka taa kojugukɛ la quoi silamɛya kɔni ale bɛ mɔgɔ de encouragé kojugukɛ la parce que e b'i si bɛɛ kɛ kojugukɛ la ko e ka taa heji ko ni hejira ko i ba bɛ jurumu yafa komi i bangena don ala bɛ jurumu yafa komi i bangena don min na mais e ye mɔgɔ minnu tɔɲɔ don i ye mɔgɔ minnu tɔɲɔ don donc a fana b'o yafa wa donc n'a y'o yafa sisan jɛni tɔɲɔna a tɛ se ka faamu kabako Fadigi o tɛmɛnen kɔfɛ i ye mun fɔ o b'a ban kɛ i ka kɔrɔfɔ ye o b'a ban pewu bon kiri bɛ tigɛ mɔgɔw ka siɲɛ fila wa bon n'a ma ɲa kiri wɛrɛ tun bɛ ka ye kuranɛ kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ ko ala ye ne bɛ taa kiri tigɛ ko ni an sara ko kiri bɛ taa tigɛ o est-ce que ala ye minɛ ka kiri wɛrɛ bila kuranɛ kɔnɔ ko k'o tigɛ wa donc kiri bɛ tigɛ an ka yan n'an sara ka kiri wɛrɛ tigɛ an ka wa kiri tigɛ ko fila de bɛna kɛ anw na wa kiri tigɛ ko fila de bɛna k'an na bon e ka nin ko kuma sugu lajɛ bɛni wa o kuma ninnu yɛrɛ fana deli ka ɲɔgɔn centre dugu o kuma yɛrɛ fana kɛlen don ka ɲɔgɔn cɛ quoi i tɛ se ka don mɔgɔ kunkolo la sa ni mɔgɔ min fɛn fɛn bɛ nin mɛn kunkolo la fa bɛ wuli la voilà parce que kumaw kɛlen ka ɲɔgɔn cɛ ko fɔ k'o diyagoya fara ɲɔgɔn ye kunkolo la i ma ye a karamɔgɔba ninnu bɛ yen denmisɛnnin fitinin hakili b'u la voilà parce que ni m'i bila san 5 kilasi la dɔrɔn a tɛ se ka don kunkolo la quoi ok nin tɛ dusukasi ni lagosi da ye yan diɲɛ bɛɛ wulilen don k'a cɛsiri baara fɛ ale ka mɔgɔ dɔ de sigilen dossier ko f'olu ka o mɔgɔ sadi kuma ko ka ala yira mɔgɔw la quoi mɔgɔ dɔ kabini diɲɛ ka di dusiri dugukolo ka maga waati min mɔgɔ sigilen don ala yira in na u bɛ ka expliquer a tɛ ka se ka faamu mɔgɔ tɔ y'a dabila k'o ɲɛsin k'u ka jamanaw développer hali san ka mɔgɔw de sigilen don golosimanw olu de sigilen don o alako la o ɲɔgɔn sɔsɔ jalan na o ɲɔgɔn kafiriya jalan na o diyagoya ɲɔgɔn kilasi la sadi kabako ni maloya ko da de dɔn quoi tellement que ninnu kɛlen bɛ k'an golosimanw malo bi quoi a tɛ se ka lakale quoi ninnu kɛlen don ka maloya min n'anw ka bi an yɛrɛ de b'a dɔn diɲɛ bɛɛ bɛ ka baara kɛ ninnu sigilen don de a ye ala kɔni fanga de ye ala ta ye a ye ala de mana nin kɛ kɔni aw bɛ k'o bɛɛ fɔ yahudiyaw ka fɛnw na bon ala ye ne fana kɛlen don ka o yahudiyaw ni o nazaraw daga a ko ala ka daga bɛɛ yahudiya ni nazara minnu kan aw ka fɛn bɛɛ ye olu ye donc ala ye n ka daga a kɛra cogo di a daga ko yɛrɛ ɲɛ jumɛn sa non n karamɔgɔ min y'a la kɔnɔna gan ko bɛɛ ka kɔnɔna gan ko yɛrɛ fɔ a y'a filimunin tourné ka denmisɛnninw yɛrɛ da la i komi o y'a fɔ tiɲɛ ye n karamɔgɔ kabako belebele de b'o kɔnɔ i ka nabila Yusufu kabako b'o kɔnɔ n ko ala ka kiraba Yusufu aw yɛrɛ ka fɔ mankan kɛ ko min na jugu jɛra k'a ye san 14 kɛ sigi ne tɛ sigi nɔfɛ karamɔgɔ o Yusufu e ka to ka dɔgɔ lajɛ kuranɛ kɔnɔ kabako kuma belebele de b'a la ani nkalon belebele kelen nkalon min kɛra maloya ye diɲɛ dɔnni bɛɛ lajɛlen kɛmɛ an k'a fila yiri n'an ka taa so karamɔgɔ i ka Yusufu kira de don a balimaw y'a kɔniya k'u y'a fili kɔlɔnkolon kɔnɔ maa minnu nana u ye k'o bɔ kɔlɔnkolon kɔnɔ k'a fɔ nin ye denmisɛnnin ye a filila kɔlɔn kɔnɔ mun y'a se an ka fɛɛrɛ ɲini k'an ka mɔgɔw ɲini k'a d'a ma o ma k'a rɔ
an ka nin hinɛ minɛ ka nin lamara denmisɛnnin don an ka lamɔ kora o man ɲin'a la isufu bɔ ka jɔ kɛnɛ kan dɔrɔn min nana olu kunkolo la o ye wariko ye k'u taara feere nka karamɔgɔ i ka ala ka lakaleli la a ma fili kɛ fili min yɛrɛ kɔfɛ dɔɔnin kɔnɔ dɛ a ko kuranɛ haya jɛlen na k'u taara isufu feere dirahamu dama dama de dirahamu dama dama karamɔgɔ an bɛ ɲininka minibaro kɔfɛ wari min tɔgɔ ye ko dirahamu gɛrɛgiw ka tɔgɔ don o dirahamu min bɛ ka du diɲɛ kɔnɔ o dirahamu wari dilan o kuma dɔɔnin don hali mamadu ko ka fɔ n'o ye o kuma dɔɔnin don o wari ni mɔgɔ min ye o dilan kuma ye k'a sɔrɔ ko wari de tun tɛ diɲɛ kɔnɔ min tɔgɔ ye dirahamu ko yusufu taara feere dirahamu na bi komi mamadu ka kira fɔlɔya n'a ka kira labanya an yi ɲininka ko a ka kira fɔlɔya la a kira kana di o ma a tun bɛ kan jumɛn fɔ a sigilen nin dugu jumɛn na a fa tɔgɔ tun ye Dora a ba tɔgɔ tun ye di n'o jaabi ma sɔrɔ i bolo mɛ kuma in jaabi tɛ sɔrɔ i bolo cogo si dɔn dirahamu wari dilan ni o kuma dɔɔnin don yusufu ko min bɛ ka fɔ dɔ fɔra o yɔrɔ in kɛra maloya ye karamɔgɔ tɛ se ka lakale dɔɔnin kɛnɛ kan karamɔgɔ n'i ye lakumu dini waliya dini yira anw na i kana sigara fo an bɛ suratul tawba yiri la fila bɛɛ bɛ fɛn kelen kɛ karamɔgɔ n'i ko k'i ka ala ye kodɔnna ye an bɛ taa n'i ye musow ka fɔda la suratul nisa kuranɛ sura 4 n'a don karamɔgɔ an bɛ an cunni ye haya 11 n'a sanfɛ ka 100 ta k'a don i bolo k'a fɔ ko nin tigi sara a ma foyi wɛrɛ to ni 100 tɛ maa ka dɔrɔmɛ 1 jugu t'a la wa a ka jugu tɛ maa ka kɛnɛ ma karamɔgɔ a y'a woloba to k'a woloba to denkɛ cɛ 4 denmuso 4 a saba dugu mankan ye karamɔgɔ n'i tɔ ma dugu tɛ i b'i sibiri suma na n ko n'i tɔ ma dugu tɛ i b'i sibiri suma na yɛrɛlakale tɛ sa e t'an dɔn kuwa e ka wahabiya den tɔw ɲininka Mali la ko Kamɛti ye den ye i t'a fɔ i ka dan minibaro kɔfɛ nka don min na karamɔgɔ n ko don min na karamɔgɔ n'a donna alimɔri kɔnɔ n'a ma don ka taa bɔ k'a ɲininka ka fɔ a don natɔ dɔ ne tɛ dɔgɔdɔgɔnin soli don a tɛna tɔtɔ filenba kɔnɔ fɛn na se min b'a ye a y'o kɛ wa a k'a dɔn k'a bɛ diinɛ min na ala sen taara kuranɛ haya jɛlen ala ko Mamadu ko bi tɛmɛnen kɔfɛ ne ye aw ka diinɛ dafa k'a d'a ma aw ka diinɛ kuranɛ haya jɛlen ale yɛrɛ sen taara a b'a fɔ cɛ karamɔgɔ n'a tilara a b'an sɔrɔ ɲɛfɛ kɛlɛ bɛ sanfɛ anw bolo n ko kɛlɛ bɛ sanfɛ anw bolo i ka ala ko k'a ɲini dusukun kɔnɔ anw ko k'a ɲini maaya sanfɛ a bɛ kun de karamɔgɔ ni tilara i b'an sɔrɔ ɲɛfɛ kalandenw bɛɛ ka kalanden laban mankan kana to karamɔgɔ ka bɔ k'i sɔrɔ yan dɛ min b'i da i bɛ nin kɔnɔ minibaro kɔfɛ ko maa b'a fɔ ka kɛlɛ diyanna ka segin k'a diyanna ka bolo se ɲini fɛn ɲuman ma ka bali kɛ jugu ma lemuru kɔni tigɛlen bɛ min kan siga ma don min n'anw bolo hakilitigi tɛ se ka min dogo hakilitigi la anw ko n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ lemuru tigɛ a kan a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na anw ma se ka don min na an b'an bɔnnaw nɔ na minnu y'an to yan u k'an ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to ka kodɔn k'an tilen ka baara ka dɔgɔ maaya nana ko an ka ɲɔgɔn dafa i bɛ maa wɛrɛ bɛ o de ye bɛɛ si an fɛ yan olu n'a don n'an bɛ ka taa an se ka fugula bɔ k'a da ni ka ɲɔngiri k'an bolo fila d'an kɔ k'a fɔ ko maa ye kelen ye danba ye kelen ye seba ye kelen ye faama ye kelen ye anw ye nin sɔrɔ an bɛnbaw nɔ na ni maa ko an ma k'u tɛ kun dɔ danni na i ye nkalon tigɛ ni maa ko an ma k'u tɛ danbaga dɔn i ye nkalon tigɛ ni maa ko an ma k'u t'u dankun dɔn anw de ko k'i ye nkalon tigɛ fo ka su ko fo ka dugu jɛ u ko sira ye kelen ye ko jo ye kelen ye ko sɔ ye kelen ye an ɲiyɔrɔ de ye nin ye ko n'an ye nin dɔn k'a ban ka nin bugunatigɛ dɔn ko an k'an ka kɛta bɛn mun ma k'an ka ɲuman fɔ an ka ɲuman kɛ an ka juguman to an ka dɔn ko maaya in nana de ko an ka ɲuman dafa i bɛ maa wɛrɛ bɛɛ ne karamɔgɔ ne dɔgɔninw ne ɲɛ dara min kan ne ɲɛ ma da min kan ni bɔgɔ kɛra n tulo la k'a sɔrɔ an ma ɲɔgɔn ye a dɔ k'i ni ko bamanankɛ taara ni kanu ye dusukun na dɛ awɔ an k'an jan don ɲɔgɔn na bɔnnaw fila kɔrɔ karamɔgɔ ani yiran tɛ bɛn ani siran tɛ bɛn dugukolo sanfɛla n'a dugumana a dɔ ko wari kɔnna ɲɛ don dɔ tɛ dun ka dɔ to
saya ta ɲɛfɔ ni ɲɛnamaya tɛ ɲɛnamaya tɛ se ka ɲɛfɔ ni saya tɛ karamɔgɔ kana to u ka maa sira n'o ye dɛ n'i kana to u ka denmisɛnninw sira n'o ye i ɲɛna a minɛ an ka taa minnu y'u yɛrɛ bɔ suya tɛ an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ maa kelen n'u ɲininka ko jɔn ye nin don i da a fɔ k'u ka kira jatigi kɛ mɔdenw man kan don ka bɔ yɔrɔ ko mali kiraba jatigi kɛ mɔdenw man kan don ko an ma siran dɔ tɛ wa an ma lawuli segin kama ko an segin tɔ tɛ karamɔgɔ anw tɛ ka kuma ko fɛn bɛɛ la koyi wolodugu mɔdugu denw de bi yan ne sigira cɛ min kama na ka taa bolokoli nɛgɛ kɔrɔ n k'o bɛ kɛnɛ in da karamɔgɔ o kuma a ye jɔ an ka taa bɛɛ ka jɛ bɛɛ ka minɛ ni dakun ye a fereke yɔrɔ ka ca n ko a fereke yɔrɔ ka ca nka n ko n'an ye npogo min don wahabiyadenw na sen na an b'a fɔ n ko silamɛya tɔ dɛ olu b'u kun n'a kala ta ka arabulama kɛ k'an faso to an ye maa kana siran u ye dɛ u tɛ malo fana bɛ siran de olu de bɛ ka arabuya ladege n'u tɛ malo u tɛ saamɛ nka u bɛ siran de ko n'u m'a dabila kuma na ko faamaw k'an sigi k'an lajɛ fantanw k'u sigi k'an lajɛ setigiw k'an lajɛ maakɔrɔbaw k'an lajɛ ko an bɛ fɛn da wahabiyaya ka mali la k'u n'u kalan k'a fɔ ko an na kɛ silamɛya yɛrɛ bɛɛ nɔfɛ ko an kan t'a bɛɛ ma fɔlɔ ko nka ko wahabiyaw ka arabu ladege k'u b'a dabila faso in kɔnɔ ala jɔlen ɲɛna k'a bɛ kɛ a mɛtɔ yɛrɛ tɛ n'u m'a dabila a jajara u b'a dabila goyagoyara ko kɔngere maligere u b'a dabila faso in kɔnɔ de minnu tun b'a ɲɛnabɔ k'u tun b'a sɔrɔ an ye mali tɛmɛ Los Angeles la k'u ka manamanakan dabila an dala ko dɔ kɛra la alfe ɔ arabukɛ dɔ ko ta k'u b'o de dabila an dala Kanku Musa ko di Sunjata ko di n'o ma bɔ Layi Sekumar Tali ko di Alpha Bori Bari ko di Usumana Sokoto ko di Samori Ture ko di Mali kɔnɔ n'an ma da o ma ko arabukɛ dɔ ko ta an bɛ muru bila da kɔnɔ k'a da fara Mali kɔnɔ a bɛ sɔrɔ k'a sigi k'a sen bɔra faso in ta karamɔgɔ fɛn dɔ bɛ di maa ma i ta fɛ a taa se yɔrɔ la ka taa dɔgɔdɔgɔ de soli dugana sigara n'a tɔ to filɛ ɲɔgɔn kɔnɔ fɛn na wa dɔw bɛ tɛmɛ gɛlɛn sɔrɔ ka wuli la a ye jɔn ka taa ni ye baro ye maa kana siran kɛlɛ tɛ wolofin kɛlɛ don sɔrɔ ɲini kɛlɛ tɛ jɔyɔrɔ ɲini kɛlɛ tɛ tɔgɔ ɲini kɛlɛ tɛ an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di an dasilen bɛ dugu ma maa ma siga la u bɛ taa fɛ k'an lajɛ dugu ma yan an bɛ dugu ma k'u lajɛ sanfɛ karamɔgɔ ko an k'a fɔ an da la sa ko an dakun ye dugumamɔgɔya de ye karamɔgɔ a fɔ kɛnɛ bɛɛ kan ko an ko k'an tɛ fo ka so ko fo ka dugu tɛ ni min bɛ se min na k'i b'o kɛ anw de jɛra ka ban k'an tɛ